Nijo buti mandalita. Nyamwe. Echere wamso. Echere wamso. Muba amu what did you do to me? Como é que ele lá? Ndana. Ebura wale me fare fini, ebura bene fa fini ma, me fare fini. What's going to do here ko? You will go to dominance go picture wa musu. Ndana ke. Yama. James wa duro, chera ni ra kafi depuis. Adali nyogoro nyae mzuriru. Awila dro kumana dro ai chekandi. Rosie. Rose. Nugu aga dumuni fuere de so dungo na ya. Ah? Chodi. Ne tera gabu gono sa kongo be na wonta dumuni nge ndara so fuete barama ere be ba ko dunga. Ni no foi fo me ela. Kuma be dumuni te soro kuma be dumuni te soro. O ma binu ba ma da gaski biya. Otutui ni nana Jero James Wando Dale Soraya. No, ni Jerry wa ni msuri. Pai, nera mi no la mo confiant. Oh. Chama me. Chai ka kono da paragela mo for ela. Oroso fena mkuma tukuni. Kama jigi. Ko. Warama tado wi. E como? Para gado me usanja bala. Tarawilla ko suko fe. Ko aramara ne ko kono dawla. Hun na dawla. Ay du garam fone chatike. Donc dia faga. Ja ale wolo lare. Kasroga e wolo, kasroga ne wolo. Ale kono da baragala. E fene do soro kedema. Ne fene do da dugo na ya. Ote? Jite ngani ke odo. Nyaju galaki meso kanya. Jekse bayinsa. Ne to do. O join. E to do sa nega mo nega brag nega business kela do. Adone ya wule ka kana mo bala chidola. Anana. Ani binu bayimbe ga nyore garde to ne jete ne doke. Ka fo ko o chetate binu baga kono barai no kon tsaka walde kundi sokna ni apa me asisa udungu ni unklobe mangandola ni be ka bonyegena chen fasando no pa bora bi go alere do mi yoro bi ga ko be galla lo ma yakumai iti haglis ga na kumai na mi ba grand sœur donc ne tate bi ma fi tatere mo me angeti ke ga foko o tate kono ni abe balne grand sœur enquête côté non so ay doit ke quoi ni ga fori la grand sœur ni enquête bani ni peuple si ça il veut faire que
nin banna pewu ale de ta don cɛ tɛ ale de ta don muso tɛ ale de ta don tɔnɔ tɛ ale de ta don ne yɛrɛ tɛ ale de ta don. Mami hakili sigi sa kana ko girigiri sa debi sisan yɔrɔ i dalonnen don n ye i lasɔmi n m'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ dɛ mais enquête kɛ n'a sɔrɔ a t'a dɔn. ayi grand sœur an bɛ fɛɛrɛ Aïssa e ma ne la sɔmi koyi e ma ne la sɔmi e ye ne wele de k'a fɔ ne ye ko maamɛ ko den mun bɛ baarakɛla kɔnɔ ko i ta tɛ bi i ta tɛ sinikɛnɛ wa i ta tɛ e grand sœur ni dɔw ba cɛ ka di den n bila walayi bon sisan an bɛ min kɛ an ka fɛɛrɛ kɛ dumuni ko in na wari di yan nin waati n bolo. Mami. Rosie. Bon, maman, e donna wulu kan dɛ. E bobo kɔnɛ mɛ ka don. Hali ka foli kɛ. Bi fɔ mun na? N bɛ foli kɛ mun na? O kuma kɛra diyagoya de ye wa? Ka foli kɛ diyagoya de don wa? Foli tɛ diyagoya ye. Tiga tile ɲini diyagoya wɛrɛ dɛ. Kana tɔgɔ f'i da kɔnɔ. Ni lamɛn i ka kuma ne fɛ tugun. Ne ko e de ni tɛkilɛ ye ne kun fɛ e y'i ka minɛn cɛ ka taa kɛ. Ka taga min? Mun y'a ye ne ka so de n taara munumunu ka na de. Depuis quand yɛrɛ ka so ye depuis ne cɛ bɛ yan don min na. ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn i kɔni i tɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ kalite su mɛ i b'i kɔrɔkɛ dɔn n'i kɔrɔkɛ y'i sɔrɔ don o don a b'i dibi a don ale tɛ kuma o bɛ ɲɛsiri la. Nafigi hali n'a ye yiran ka kɛ burukina mun bɛ se. ni ne buramuso dɔgɔya sa i b'a dɔn mɔgɔ m'olu bali hali ni ne b'a dɔgɔ sere k'a dɔgɔya tɛmɛ i kana yafa deli a fɛ i teliya. ne ko e den e sigi nɛ yiran k'a kun kɔnɔ dɛ e b'i kulonkɛ ne wolo mais e tɛ ne dɔn n'i bɛ ne dɔn i k'i sen ta ka na don yan wuli ka t'i sigi nɔ na i k'i yɛrɛ mara wuli ka wɔrɔ fofoni e de ɲininka. ɲininka fɔlɔ n'a laban ye dɛ sinon a bɛ bɔ i da kan ma. ne m'a f'i ɲɛna k'i ka fara ne la ne m'a f'i ɲɛna n ko n tɛ fɛ k'i ye du in kɔnɔna na ne m'o kan ka da i ya. kana yafa ma ala ni kira kama b'i deli. ne ka taa ni mɔgɔ sugu de ye quoi. kana kɛ ne de ma foyi fama yan du ko la ne ye dɔ ye du kɔnɔ a bɛ n'a fɔ cɛ a bɛ n'a fɔ muso. a kɛ ala ni kira kama ye i ka sara ye mun ye ani wari hakɛ mun ka di ye i k'o fɔ n ɲɛna n k'a d'i ma i ka taa e ye baarakɛla de ye n b'i ta don an ka du kɔnɔ kuma na e nana e t'a dɔn mɔgɔ cɛ dɔ muso tɛ e bɛ taa o to e b'o ɲininkali kɛ mun na a b'i ɲɛsira la wa i b'i ka baara de la ba y'i bila k'i ka taa i nan'i baara worosu la
ala kama sa wari min bi aransi a fɔ n ɲɛna n k'a d'i ma i ka taa. n'ala cɛ ne waatɔ tɛ e dɔgɔkɛ yɛrɛ ka kɔnɔ dalen na ne tɛ wara fewu n'i ka waatɔ fo den min y'i kɔnɔ fo n'i ka den bɔ kɔnɔ. wa n'i ka ne gɛn ko ne wa barawa polisiso la ni ka buga bɛ dɔn n k'an fili n kɔnɔ kan n k'a fɔ ko i k'an bɔre n kɔnɔ ka tiɲɛ poliso yɛrɛ k'i datugu. wuli ka bɔ n kɔrɔ sa wuli ka bɔ n kɔrɔ lagalaka tɔ fili de bayi cɛ ma bɛ problème sama du kɔnɔ yan koyi n'a fɔra baarakɛla ka na anw ta bɔ tazi la fanga du kɔnɔ nin kɛra baara ye ni lagalakatɔ min ye a filɛ ka mun fɔ a b'a kɛ koyi. K'i ka na e de bolo dɔgɔ na